ye anaka danga no oye Basala Touré kokɛ olu tun bɛ taama la Faransikaaw fɛ yen kunungo ntɛnɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnamabaw fila in ye sa u ni an ka ndolatila minnu bɛ Faransikaaw fɛ yen n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye dɔw nana ɲɛŋwɛ u ka sigi ka kuma kɛ Amari Traoré bɛ o la kapitɛni n'o ye Dudu Ayidara ye Amadu Ayidara Dudu ale bɛ o la Nɛnɛ Dorgelès ka taa se Mamadu Sangare ma Kamori Dunbiya olu tun b'a kɛnɛ kan maa minnu y'u t'u ka jamanaw la k'u sen don baabu in na sa o kɛra Jigi Jara ye ale tun b'o la Mamadu Samasa fana y'i to a ka dugu la ka bɔlɔlɔ sira ta i n'a fɔ Alu Jeng Lasana Sirayogo Lasana Kulubali Mohamed Kamara Samaso ale fana y'o ɲɔgɔnna kɛ ale min ye manager général ye Muazu y'a yirula sa k'a fɔ ko a n'a ka dangan nakun ye ka na ɲɛfɔli k'u ye olu ye baara ta nin y'a kalo kelen ye min ye comité exécutif kura ye a kan ka baara min kɛ ndolatilaw k'u sen bɛ a la Mali farikolo ɲɛnajɛ ka ni kura sɔrɔ ka taa cogo kura sɔrɔ min ye sɛgɛw ye no a bɛ fɔ ma ko équipe senior Falaye ko fo ɲɛda ka ɲɛ o ka kɛ yɔrɔ ɲɛnama ye misali bɛ se ka ta min kan comité exécutif kɔni y'a jira sa ko ale ka farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmali n'a ɲɛni n'a baara kɛcogo ɲuman o tɛ se ka taa ndolatila ninnu kɔ fiyewu yɛlɛma minnu bɛna don u ka baara la u y'o ɲɛf'u ɲɛna jɛlenya ni tilennenya ani boloɲɔgɔnma ka baara kɛ u y'o fɔ min ye a ka conseiller fana ye taama in senfɛ n'o ye Mohamed Lamini Sisoko n'an b'a wele ko Momo a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Momo o ka sɛbɛn lakodɔn sɛbɛn dira ma k'a jira sa k'a fɔ Mali kɔni tɔgɔla sa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ale de y'u ka kumalatigi ye o hukumu kɔnɔna na min ye conseil international ye a ka baaraw kan ka kɛ cogo min a ka wulikajɔ kan ka kɛ cogo min musaka min kan ka sara a ye k'u bɛna o dantigɛ don nataw la nin jɛrɛ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye comité exécutif fɛ yaasa nɔgɔ kana to kuma na fɛnw ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i ta ni bila dɔn min ye don nataw la baaraw ka se ka sigi sen kan kɛnɛ kan ndolatilaw y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ baara la Falaye sabula u ka bio ko k'a kuma ka ca n'u nana fana u bɛ baara kɛ cogo min na o fana kuma ka ca dege karamɔgɔ ani joueurs cɛko kumaw fana bɛ a la min ye équipe yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan ko ka falen don olu kow la yaasa yɛlɛma bɛ se ka kɛ Muazu ko k'u k'a to entraîneur kura ka na entraîneur kura nana a kan ka baara kɛ cogo min o na fɔ a ye ani joueurs ninnu kɔni bɛnna o kan sɛbɛn ale fa sirila maa min fɛ o secrétaire général Sidibekayi Magasa Faransikaaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi sa an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira